Sira fɛ sisan sa, Kitakaw fɛ yen bi, ko min ye ka bɔ Bamakɔ ka taa Kita, ka bɔ Kita ka na Bamakɔ, k'u y'o kɛ 2000 ye. Han, kɔrɔlen na 900 kun don ko, mais bi ko a kɛra 2000 ye. 2000 in sɔrɔla cogo di? Min ye maa minnu bɛ yen ni Sotarama b'olu bolo, olu de bɛna maaw ta ka taa n'u ye Falayi. Min ye mobilibatigiw yɛrɛ jɔlen ɲɛna, bɛɛ lajɛlen dabali bannen don. U y'a jira sa ko nin waleya min kɛtɔ filɛ nin ye, Kitakaw ko ko nin tɛ se ka to senna. Han, maa minnu bɛ k'a ta fana, u y'a jira sa ko ka wuli ka jɔ kɛ, sɔngɔ bɛrɛ bɛnnen u ka sigi. Nka 2000 Bamakɔ Kita, ko tiɲɛ na k'o ka ca kojugu. E ko tun b'o yɛrɛ ɲɔgɔnna kɛ Segu sira fana na wa? Bafulabekaw fɛ yen, yaasa ka se ka denmisɛnninw dɛmɛ minnu bɛ baki kɛ ɲinan, olu ye maa dɔw sugandi, maa minnu bɛna olu dɛmɛ kalo kelen kɔnɔna na. A bɛ fɔ min ma sa ko TLL, n'o ye c'est littéraire maaw ye, TSCO ale ni TSI ka taa. Nin ye anw ka LLT n'an ka SHT tɔgɔ yɛlɛmalen ka kɛ nin tɔgɔ ninnu ye sa kɛ. Falayi, an b'a kɛ tuma min, LLT de tun bɛ yen, SCT tun bɛ yen, SBT tun bɛ yen ani SHT. Sisan ko TLL, TSCO, TSS, TSEPT. Aa, a T cayara sa dɛ. Terminale kɔni b'a la o. Ɔhɔ, ko min ye kalan bɛna na k'olu kunna k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 don o don, yaasa u bɛ se k'u labɛn cogo min na ka baki ale kunbɛn. Min ye Bafulabe n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, wa fu don. Han, dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen tɛ sara a la. Waleya in a bɔra sifinnakaw yɛrɛ ka wulikajɔ tɔn yɔrɔ, ale ni académie maaw. Kayi fana, min ye denmisɛnnin 600 ye minnu kan ka ɲɔgɔndan kɛ Kayikaw fɛ yen, u y'olu fana ta sa. U bɛna olu fana dɛmɛ ni kalansira ye, kalansira min bɛna to u bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya kɛ cogo min na yaasa ka taa ɲɔgɔndan yɔrɔw la. Maa minnu bɛ baki la, olu ye maa 600 ye. Minnu bɛ DEF la, olu fana ye maa 600 ye. A jirala sa k'a fɔ ko waleya in kɔni bɔra jɛkulu yɔrɔ, jɛkulu minnu n'o ye sifinnakaw ka jɛkulu ye, fasodenya waleya kɔnɔna na Kayikaw fɛ yen, ko yaasa denmisɛnw u ka se ka caman ka se ka u ka ɲɔgɔndan in jaabi ɲuman sɔrɔ a la. Baara in kurunbonkarili kɛra kalanso ɲɛmaaw olu ɲɛna. Kucalakaw fɛ yen, kerecɛnnakaw tun ka kalan dɔ bɛ senna, a fɔ ma sa ko camp biblique, o tako 39nan, o baaraw kɛra Zanbalakaw fɛ yen. Min ye Kucalakaw yɛrɛ fɛ sa, a yira k'a fɔ ko maa caman nana ka na i sen don nin ko in na. Ko kuncɛli o kɛra kari tɛmɛnen. Tile 5 kɔnɔna sa, maa 170, olu de nana ka na hakilila falen falen kɛ n ka du n jɔyɔrɔ, yaasa ka se ka siniɲɛsigi sigi sen kan du kɔnɔna na. Baabu ye taliko la du gwa dutigi, min ye jɔyɔrɔko ye ka ɲɛsin Bibulu ale ni kerecɛnya diinɛ lafaamuyali ma. Baabu ye tali kɛ o kumasenw na. Yorosokaw fɛ yen, olu bɛ kɛnɛ min sigi, n'o o y'u ka seko ni dɔnko kɛnɛ, o tako 11nan baaraw fana kuncɛra. Min ye farikolo ɲɛnajɛ b'a la cogo min na, seko ni dɔnko bɛ a la. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛra sibiri tɛmɛnen, kari tɛmɛnen, u ka lycée kɔnɔna na. Min ye ekɔlidenw ka tɔn ye, n'o ye Yoroso ekɔlidenw ka tɔn ye, lycéelakaw ka taa fara kanubagaw n'u lafasabagaw ma, ale ni dɛmɛjɛkulu, olu bɛɛ lajɛlen de sen donna ko in na. Barosigiw yera a la, ɲɔgɔlɔnbɔw kɛra la, ntolaciw kɛra la. Min ye su fana, n'o ye dɔn ye, o fana yera baara in senfɛ, yaasa cogoya min na Yorosokaw bɛ se ka u kɔ da ɲɔgɔn kɔ a la, n'o ye denmisɛnninw ye, jɔyɔrɔko ka se ka sɔrɔ a seko ni dɔnko la, yiriwali o fana baaraw ka se ka kɛ Yorosokaw fɛ. Nin baara in sigira sen kan Gawo musée min bɛ yen, n'o ye fɛnkɔrɔ mara yɔrɔ ye, ale ye fɛnkɔrɔ mara yɔrɔ tɔgɔla don ɲɛnamaya o senfɛ sa. Musée min bɛ Gawo, ale tɔgɔ musée du Sahel, u y'a dayɛlɛ, bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na cogo min na ka na yɔrɔ in lajɛ. Waleya in y'a to sa, min ye marabolo ɲɛmaaw ye, dugutigilakaw ni kabilatigilakaw, ka taa fara denmisɛnninw kan, olu kɔni nana don sa musée in kɔnɔ, n'o ye fɛnkɔrɔ mara yɔrɔ in ye Gawokaw fɛ yen, ka jaw lajɛ, minɛn minnu bɛ yen k'olu fana lajɛ, fɛn minnu bɛ yen n'olu dingɛ senna, min ye Askia Mohamed olu kaburu ko hukumu kɔnɔna na sa, u bɛɛ lajɛlen jirala jama la nin ko in kɛnɛ kan. N y'a f'i ye cogo min, Falayi, Bankas, aa, lɛ dɔ bɛ yen, lɛ in ye kabako lɛ ye dɛ. Ɛɛ, fɛn fɛn bɛ lɛmuso la, o bɛɛ b'a la. Lɛcɛ fana, o maɲɔgɔnlɔn bɛɛ b'a la. Nka min ye lɛcɛ cɛya ye, o de tɛ a la. A kɔni kɛlen don filɛlifɛn ye Bankasikaw fɛ nin waati in na, bɛɛ lajɛlen dabali bannen don. Nka min ye kokɔlɔsilaw ye, u ko ko nin ko in kan ka ta k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na maaw fɛ, maa minnu bɛ bagan mara matarafa kosɛbɛ, sabula nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ka ye Bankasikaw olu fɛ yen.